Aa, Sinbo, aw dansɔgɔ, aw ni ko, aw ni baara. Ne ye Bɔlɔkɔrɔ Sedu ye, mais bi n sigilen don Buguni. Ɔ, Jigiyabulon mɔgɔw kɔni y'an magɛn u ka festival ko la kalo kura, le 17, le 18, le 19. O kɔni, o ye festival ye. San tɛmɛnenw kɔni na, Ala m'an garisɛgɛ don a la ka s'a kɛnɛ kan, mais ɲinan ta, ni Ala ni kira sɔnna, ne yɛrɛ Sedu ni n ka donsow kɔni, an bɛ y'a kɛnɛ kan. Ɔ, ka foli di bɛɛ lajɛlen ma, donso den n'a ba, soma den n'a ba, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an ka ɲɔgɔn bɛn a kɛnɛ kan. N'Ala sɔnna, su 3 ɲinan, an b'o kɛ ɲɔgɔn bolo. Aw dansɔgɔ ni ko. Ɔ, seko kelen de don sa fɔ. N'Ala sɔnna, i ye waati min fɔ, an bɛɛ b'an bɛn ka d'o ma. Ne ye ka bɔ Ɲarafɔ, ne ye donso de ye. Ne ko ɲɔgɔn ya, ne de don. Ɔ, ni Ala sɔnna, n'a diyara Ala ye, don fɔlen filɛ nin ye, le 17. Ɔ, yanni a fɔlen, yanni 19 cɛ, cogo o cogo, n'an kan donna kuma garisɛgɛ la sogo min ye, an b'o wele ka na n'o ye a don. Ɔ, ni Ala sɔnna, an tɛna taa ka ɲɔgɔn to. An ni ko ka dansogo. Ani ko.